ha nay juruta ka ba na manye ni juruta juru sarasa e baro gasibe ko bela ne afam ne kunana Allah ini mi nyingali minge ne a korofam ka me wala ha tema ma jurube sara de nga jurube sara juruman tigim nga jurube tate ko ko te bolo tene krama ko wanzene aha eni nyogona de faleme ba mako abe mawka juruta ate maka pelta atiye circulation na wala de na wallahi mfare kumangene mfare kumangene mogere kumangene o tene tala de aha ali ni mogabe gabre turla nega jurube sara juruka meme jure sara lali aha abe mawka juruta tin kata take mana ko ye statut sans fala e budi statut blani ko krikara wala abe banga mawka juru sara batara ma blali be maka juruta choko di kadesa ko sara na ni bare ita sara ke ngata malangulung nabi saraga ubo ay saraga jama bo sungalo kalula okari nabi dem haram ala kana sunja wala ya nete masila wulidi danga dia taw nete bonga dafa biere na o ja kana sun ala ya kana islamaya no kawi sibiri ga ya torno ngoy ne ata da bi nete tawro sibi nebe tawla wuli buja ba ndare sibi now ja samara akana mire daga baga musumula nete masila blible nebe baraji nyina neta ronga fango ko wara dugwe nde masi din lawli ne mi nyala kunu sura ala de baro aga haram ni ala te mata don ne mi nyala ni chocha ni makrama ke wi la ka haram wi le fu ngania me abona dron asiglari o jako ya moko ya ne klalo la obana mena ne wula sanga nga suguru moko mane la wuli nabe mama sama be wuli abe moko sama be wuli bibilai ka wuli ka tangata jine nyala bile o teo ko semfala we ala na plana we yere no de gwe neni jina fete no emble obana sungalo kalo jora la orma kalo momene de hanga suno alai munire ouais. Wana tufle ko mai. Choro na fe kigana to ka chichine bu. Ai no mo na mina libra moto fenga ta. Non man ko dabla man ni de. Non je ne sais pas faire. Non. Kana français fone ka mara. C'est pas possible. Kana français fone ka ni tola na wallahi ni en ni adu me gela. Non moi je ne comprends pas ça. Ni kana français. Non français ko la ko ça. Billahi. Ko ga taso. Pourquoi tu m'as pleuré? C'est mon pour moi tu m'as pleuré. Hein? C'est ma maladie ça. C'est ma maladie ça. Pas de billah wallahi. Non il cherche sur le truc de moi. Oui, ça les qui doit pourquoi tu débarrasser de ibene ni ngati. Non il cherche sur le truc. Fatoko no wallahi fatoko are de tese ba ko. Chodi. Sudari ke me duguma burama ba ne tara burama ba ro la ne temeto de cheji sigile ala ke burama ba ne do ne tala foye burama ba ko badara de tala cheji blay ko ka ke avion ka bi ta pine ni ka ala cheji sa fururu bon wo ka bi ko cheji ka avion ala do pele ngala mi fatwa erete na la mabe ma no aba pina so no bro aba so okele ka so ni bana ra fana chama njani ko na ko bo afle bo
ama somogo do basite alhamdulillah amba dukono mo be basite o sila ko alhamdulillah wallahi ambe basi foite alhamdulillah o bebe alhamdulillah o bebe basula alhamdulillah amba kala muso ndina bulole ai wallahi musobe aw musobe bas foi tala demi ni dingelen soro awo ya musodo awo musodo atoko ere ko Zainab Zainab awo Zainab ne to ko bere bas foi tala ba kala mo ko be amma ko bala akanga soro ni ma awo akanga soro muso awo wallahi cemo na warna ba fay am fay cemo na pour ne ba fay mo fay cemo so ko ka mo fay di folo la nekunte chou de kunta ni doya dongoro ko ne be duminike ko ne ba dunta bota cemo ko so ngolo ngolo ni ga fana kay ba bu ka may bismillah karamo Allah Esi, gran sœur. Kya kene? Karam tadi. Karam. Alhamdulillah. Korba siti. Digo namau. Ampa nambau. Dimo wanyimau. Alhamdulillah. Amba basfiti. Sumala do hafsa. Ambaka donnondo. Ayo karam ko. Nyinante ko ni ko donnoni ko. Abisengere. Wallahi abege chugodi. Ko minna na bashite ala kana ke bashi na me faranka kuri la ndogo ke faranwa karam ko faranka ko ke baka ne kamana ga amnya ne taro nimna faranka ko ke chukula anga chokora bare musoro nyinu kwa sira musude an ko ka ta do ira so ne ka ta musuya oye do ini village de la sa ku bo dama farane ko petu kwa le tu feje ma sore dila ma iban la kwa to fe jina be kuma na fa wa faranti pa du kono mo ko shife bli nere na konti o marabaliye o koni na koni me kuma fe furu ngo furu ala ka sunari ya klito anona me kuma fe yere la fia me kuma fe abata abafu faranka ko sisana ma ne bi suno ko karam ko ne be dan ne te suno ko kali die ne ta da ya ne balma ya dingene nga ko ke maka be kamanaga atota tena ko kara bare de ne re faram mara chukum na chena ne nimisa me fara kula ni ngo ma nimisa nye ngalo tige varati so mo ko shita ma ti so fata ma ti so bata ma ne re mi ko rom so ya ti so ne re ta ola ko ni kanga kuma fe mami ndo ate banga kuma kam me kuma fe koi furuko ngoni ni furukele ngoni ma fa musore kanga dama o musobe mi musobe flagila musobe ga bo flagila ka bi dama ka to fe varanyo kona be musofra nyo kona fo eta nga famina mi ma musuta ala dogo nu me ga musuta fara ko ka te musuta mo ga dunti sa wakati do na le sara sa mu mi fo de ji bolo musuta wallahi abe fo ka bana wallahi ni ce chena ni ma kuma fa karam ko ke ma kane kamana ga ni njigi ke ala e kan jigi ke kira karam ko kan jigi ma fara fe ko me de jigi ko no te foye aka haramu me kuma fe hakil na ndo ko jena tiger la ma hakil na ndi nyama mfana be na hakil na ta foye ya famu yere lafia ya ki lafia me kuma fe na kun yere de ko na kun yere karam ko onno ko yarawo ni kuma na fa bi jere me kuma ni ya sisan comme bibe ma e falo ni ya sisan doro me kuma ya famu eki ya kilina tike basite sira nyini fo basite ala ka suniga no ya ami amba sina ga sundiga injara ko ini cheyere amba ninko ne de saka bele bo sangolo mayo de sala ko de marabe na kone de ko mara ndeke ba ko dai re saka faramara mo ko mba ira lebe mi do neto da nebe saka mko ko kam safuru chao nere muso tene bolo folo ibi kane sawati re fata ka haramu ibi sanenye ko muso furu ya re yandu be cha kana muso kana mena
ni ye ne b'a fɔ Fara ka muso furu a ka sɔrɔ dɔ bɛ n yɛrɛ bolo kɛ cɛw a y'aw jija a ka balimaya in ne ye ne tɛ foyi tɛ n da don nin na dɛ nin tɛ ɲɛsira la e bɛ tila ka nin nkalon sugu tigɛ nkalon e yɛrɛ ye nkalon min tigɛ bi Cɛmɔgɔ hali ni diɲɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan nkalon maa ka nkalon ne ni bɔ fɔlɔ Cɛmɔgɔ ko faamu sa non Cɛmɔgɔ ni maa y'i bonya k'i bila yɔrɔ min na a fɔ ko i bɛ ɲini sa ayi Cɛmɔgɔ n tɛ bonya sa tima mɛmɛri de wayi walayi non nin tɛ bonya ye quoi ne b'a fɔ Ayisa cɛ e ni ne teri o ma sa teriya la ɲɔgɔn sutura de ka ɲi mais ɲɔgɔn sutura kɛ i yɛrɛ sutura fɔlɔ kɛ cɛ n'i ye yɛrɛ sutura de e de muso ye ne bonya ka ne miiri ni musotigiya ni dentigiya mais ne b'o bonya tɔ ni sin Cɛmɔgɔ e ni Ala n'a kira cɛ muso dira e ma waati jumɛn muso dira e ma waati jumɛn e y'o den bɔ min o tuma den bunnen bɛ tɔmɔ de ya Kɔrɔkɛ e tɛ mɔgɔ faamu kuma dɔ de la sa ni mɔgɔ ye fɛn dɔw fɔ a faamu sa mais e ka muso ko bɔra o nana cogo di a ɲɛfɔ i kɛ e b'a o muso sɔrɔ cogo di o muso bɔra min muso t'e bolo village la muso t'e bolo Bamakɔ yan e ko muso b'e bolo ko den b'e bolo ko sugu dɔ dabila Kɔrɔkɛ Allah n taara ci min na a ci ɲɛnabɔ la basi tɛ alhamdulilayi terikɛ nin ni Allahu akbar ni y'a daminɛ ne ɲɛ koyi muso 2 de bɛ nin bolo muso 2 ni den 4 awɔ e ni tiɲɛna awɔ foli kan ka d'a ma yɛrɛ awɔ aw ɲɔgɔnna tan dɔ ko muso ni den ka y'o bolo wallahi tiɲɛna foli kan ka d'u sisan na aw sara kɔni a ye fɔ k'aw fatura de parce que mana saga sɔrɔ den t'i bolo muso t'i bolo a ye fɔ k'i banna de o y'i ka diɲɛ bannen de ye pewu foyi t'i bolo bilen Ala k'u balo ami Ala ka dugawu minɛ amina i bɛ yen k'aw fo awɔ ça c'est Zainabou Fa muso filatigi cɛ ko n'an sara kɔni ko an banna peut-être ne sara ne kɔni banna nka e ti ban parce que muso b'e bolo ko Zainabou b'e bolo Zainabou Fa na k'i tigɛ kɔrɔta Zainabou Fa yara ka ko bɛ tan e ka tulonkɛ de tɛ ban kɔrɔkɛ wala bɛɛ ni san pɛrɛ cɛ n'i m'a dabila an bɛ kɛlɛ wallahi bi an bɛ kɛlɛ wala i b'a dɔn k'a don denmisɛnnin an kɛlɛ muso nana ye kuma fɔ o tɛ kuma bannen ye yara ka ko tɛ ban an m'a fɔ kana fɔ k'a don denmisɛnnin la e tun bɛ to ka ne e tun bɛ min nkalon tigɛ i tun bɛ to ka ko dɔ kɛ ne b'a dɔn e ɲinɛna o kɔ mais mun e m'o kɛ bi de hali ne bɛ nkalon tigɛ e tun bɛ sin ka kɛ tan de e tun bɛ sin ka caman kɛ a lamɛn sa e tun bɛ sin bɔn ni Maliyɛn m'a fɔ ni Maliyɛn ne bɛ muso su ka taa fɔ a bɛ kɔrɔkɛ wallahi n'a y'i ja t'a fɔ ne y'a fɔ muso ye ko muso 2 b'e bolo e m'a fɔ ko ayi o i bɛ lajɛ de ne taara fɔ sa e ni ne 2 bɛɛ de bɛ kɛ bilayi n'a y'i ja t'a fɔ ayi ne bɛna ko min kɛ i bɛ ne lajɛ de ne t'i lajɛ ne t'i lajɛ Cɛmɔgɔ Cɛmɔgɔ tɛ kuma ne fɛ yan Cɛmɔgɔ cɛ i fana sa ko dɔ boli ta ka se Cɛmɔgɔ Cɛmɔgɔ cɛ i fana sa n'a fɔra ne ni e de ye denmisɛnnin teri ye ne b'a fɔ ko ne bɛna fɛn dɔ kɛ e ka ne lajɛ e bɛ Ala minɛ ka ban ka ne lajɛ ne k'o ko la o dabila sa a ka ɲi sa i wuli sa an to ka baro kɛ sa i fana kana to ka jigin sa bilayi mɔgɔ bɛ ka lalumaya fɔ a bɛɛ ni Ala cɛ ye laluma o kɛlen a ye bɔ filomani ye dɛ ama somɔgɔw patɔrɔni basi wallahi alhamdulilayi an b'Ala tanu dɔɔni o bɛ tile kɔrɔ yan ne Cɛmɔgɔ wallahi a bɛ kɛ cogo di i ma wɔsi ko ye baasi tɛ i ka suntigɛ filɛ an ka suntigɛ Kɔbakɛ k'an ka suntigɛ patɔrɔni wallahi ni ne ye patɔrɔni ye dugawu den ni barika den musow ka muso hɔrɔnmuso ɲɛlen wallahi n'i y'a mɛn ko hɔrɔnmuso ɲɛlen patɔrɔni don dɛ wallahi sunkaloba n'a nɔrɔ lajɛ bani a bɛ ka mɛnɛmɛnɛ ko kalo ni lolo patɔrɔni i munumunu i ɲɔgɔn tɛ yen sa ka munumunu yɛrɛ fɔ donna la wallahi patɔrɔni komi ne tɛ se dɔnkilidala sinon tun bɛ kan fili la a ka haramu wallahi ni diyara n ye koyi ni diyara n ye wallahi ne b'a dɔn ko e bɛ nin kɛ wallahi maa min bɛ ɲuman ye ka tɛmɛ n'i y'o fɔ ma ne ye ɲuman kɛli ma wallahi i b'a sɔrɔ waati de gɛlɛyala a ma sinon o t'i n'a fɔ k'a tigi ban bɛ ka ɲuman k'i walima a man d'a ye wallahi ne sigilen bɛ ni nin ye sali yo i bɛ miiri mun na
Allah saliyo maganya donon ala ko ni mai mangi ko man du bagate foyi ni kafiri kale be kafiri do jahannam na ta sanyi bula baro ko ta sanyi ne ta atai saliyo ibe miri muna Allah saliyo walide unta ba ibe miri muna saliyo ini miri manga Allah saliyo ibe miri muna Allah saliyo yatime de unani ba ibe miri muna saliye ni miri manga falato nani ba ibe miri muna saliyo ni miri manga jigito nyeji cheba ibe miri muna saliye ni miri manga Allah saliyo ibe miri muna saliyo Allah salima tabi miri muna saliye ni miri manga wallahi kuma ge katane bla wallahi kuma ge tabla wallahi patron ni kaka wallahi hali minti blali angango ke sereta anyi wallahi ni seke anyi mi ame feka mingi ana banga ni ado nganta fodi wallahi kuma ge me kwa ke ta patron la kleka kalansa kleka kala shawro shundige kwa ke tabla sa kab ala kana tanima dirga shawro do shundige patron ni ci koy wallahi patron ngala ti so ngem ko su fakade wete patron ni tala ta ni place kwa ke ay sakaran dunga to billahi ci mo waran don bi dili ala kana don bi dili amya ci mo yere ta dunga to ada sa ko baga be doble atunga ma fe na ma be doble ni sa be doble ya zidiara gogoli duama hawa zidiara gogoli duama ka be doble ya ka awo patrona gata awo ime ngaufu awo ko wa ke kita to ko donde yoro awo ita to ko do wallahi ale toro manga wallahi Patroni ye nyumange ala ila ba ha pop ba ko ba ke ne ba doni jieme wuli ni ko ngon na jieme wuli wallahi kada kanene te se ka jenna billahi tiga mi me kun ne tiga tiga fla doro ni ya tan na wallahi fo ite to akono jadi ni patron ni me dumani min tobi ni tuwabu wa vonne ma spécialité ni ne ka spécialité de nkele wallahi ko aga foni ya fala ma de wallahi foni ya fala ne ma ame ben ko don era tala suno ni ko ni ni spécialité de wallahi na songa sundo ninga mogo torompe ke sungalo kalula umani akana songa sundo ga deja mu fere mi songona umandi halaye Kumaye merci beaucoup boy inche yenga sira la suruya e kubake ndek me fe ni merci beaucoup. Inche. Awo. Wafle? Bon, Mali ka ko de bitwa. Ene ala na chrétien, nyuma kiye. Kata muso bla fula. Nzekito nyuma ngele kama klaka na dore kana bla fula ma dorme kele mila shila. Chemo be ala mine kana no ko dumin takata no olo she ni ye nyuma ke ubiga malangolo ni ma nyuma ngafana ubaki ya jugu mo ruta do man ko kata an ko mi kata njami blew tage chemo ko totoro nete wallahi tage na bure de sugulu badde na no na share ne ta wadi to ne ala te share na di potroli bi ne share be ala mi ala ka kelem la ne emtano be ko wala boro chemdo aga harama ba bedu والله ما ندك ما في والله بلا فلاسوري من تويو أبدا لا شيء فلاسوري من تويو من ندك ما في والله جمعو نية اللي ترى سوسيتا يا كهرام ما من تو أتتا سوفيو أبدا دعوة رجلا من دوجة ما إنت والله نريدو يا باليو
dɔ kana dɔwɛrɛ ko ne ka ɲɛ mɔgɔ layi Kunsa. Oh, Cristiano. Karamogo. Ya kene? Samogo. Basi te. Dili do adu dali. Dili wa. Esi abora. Abora. Awa. Taka dali le to. Je fais ne ben ngono wa. Kam bi ti yere maka do dili ga sokono ke bi fension. Bi yere fa wa. Ingol be do makala la moni ga sokono. Ma be do dili re ga sokono jango bata. Na ni ma go kelere. Dili ga sokono fuita kono minau siri dili keleme kam minau de siri nyugo ngasa. Me ani ngakale ka kono minau. Mine era benjini ngana dili ta ga sokono fruit ga ke ani fala fana ma ina la tini. Alni dile bol ni tigido ya sa basa. Karamogo fu fana wati de. Wa ay tego di basi te. Diga kene? Alhamdulillah. Amba. Suno akausa. Amba kani ay chaman chala sa ba fo chukuri. Mili. Ambe mili la sa. Na fo ambora defense la na mili la. Ngata atakila drone kata video sis. Jidali Cristiano kon mado ay islam wesa angon ngasungo koni. Ni ala rete mata do nere ka baraji sajir ni ala me baraji yira maula ma chama me sunga ni punya de era dale mo parce que ça sura ne ka baraji ne ka mijan fara Cristiano ne ni mam ke ni na sungul la de bado dale bura kare mo Allah akbar ay reta dum anta sira ka pa aga pagi sira wa pagi sira ibina ke odong mata siyo niveau di sigi bisu jate mina ko la de bisu jate pase ka suko dan ken wala ko digu okay awo ibo jate mina era di abna fota sira sira taka teli ko sira ka ba tu tete makile de manon ta kisan taka teli ko angon ni ta isa fo klik mo kan kono don ni munu me bisawasu luka bisawasu no kon dem kan kono don benika silamaya ke tugudo nete masi balakala awde ai nyina ngoni beni badugo che nete te memo ngani kono donga karamo me ora doke Cristiano benika silamaya ke tugudo silamaya do de bensa uluba fokono kangata bisa wala kasura ayra kay mo ngani kono fen shi dafali mai ali mani fin dafali ke ma san kele mai roma tugodi Cristiano wo Cristiano mo Cristiano awo Cristiano otea ndigira mina ntula sa ne tanga suna dille fe Cristiano ni ere matoka na nga burugeti ni fana akan kama misungola ni singola temenake otea apa bensa Cristiano je boroi anga nyom boroko do la fana kafsa sa uti fu na fe borola no fe obana dimi kayene Cristiano me dimi kayene anga nyom boro doni dron fu fana ke mane wulugen ay wati asro dusu de kum bolo no sa ama fe koni dusu ka si blaka wulu box koni dusu smara doro ko bolo ngene no meni misawa neta ke wulu de sai fana sa ngiri di nyoke kule ka tambiru bo na kala kon boro bima ibita su basira munye ka chama inte bolo ko Cristiano chama inte bolo de asa jabagana plan ebe docteur mo ko buka chukuro jabagane docteur mi aka haram wulu bi sigu bubara de ka ngaboya na fobla nu bora bla wulu beta village lo bu sigu bubara de ka haram wulu mo na zgon mo ko buka chukuma kala mo ko niseli temna wasil temna doro jabagane na awasili kenare aga mission nga dam na bna takat to katawa na to la kata ale bikalu saba kalu plan begen na to la kata ka to kana duro aisa bitaga mi boroge ama ke to kamna ni enana ne fana beta ai ni etara ne fana basite Cristiano basite amuna ndiga papi ni galge ai papi sajir papi ko ni mira la drone du sure bo no da kai kana na fugi na te to ko chenga kai atonga mire ko tusuga da ali san donna ne kormati gan san ko ne sara doro ko ka be fo ko mbana aka haram passe dentene bulu wa ale afoka da mamu fanga ale fana ni mami tay dingeli mo bulu bonne dum foete ni ne sara doro ko ne bana ko i bana ke karama ko jombe ni mso furu che ite fori le anno suru bakida ko karama jombe ni mso furu che Cristiano ka ula here ha everytime jogo ma fa akato lenye de benye be ban me ama balaga ufo
kasuli ga wili ula sungalo kalula auni bara ama bala ga ufo kasunguru tibi ula sungalo kalula auni kasiri Lo Chailele ramada mi semo na mi bara Lo ndanga bugunne karamo dala ni ya solo chuku aso karamo ga borogelo na na uta ta blaga dala tanta kana ngela tani yaba tunna ben tadro mun kat duni na api ka ko ya tai dilai kata ga so na pa ata blaga dala waro ka ti ata wa bla o pembe le na ti o je sumo ne ga chuko ne so nganda kera mo idaga na ma so nganda kera mo se idage e mo grasel kule ga makame ndip mena pode est-ce que akuntia ti grasel ni kramo kunte a me grasel adna munia akun kera so na so do ne kulo koro am sa ni grasel bena le refi me karam ko fi je man famne am sa ga ni ga muso kuma bo kramo ko so kuma wa e be te ka ba am so kuma ya da blare am so kuma na ne wule plus de 5 appel ne ma appel ta me ka adna ga amuruti la kana karamo ko fi est-ce que kramo ne na ka poe na shi ma seri Obza o be sa na muso dine ma ka soro luma ne akina e shi ma se o e wo fo Johnny sisa e wo fo Johnny ne ka fere tati a na fa ge shi ma se o lo a fo ku de no do bi bule faire bu fundoro ça c'est simple mais ni karamo ni fo e ba karamo te so ngani fi o a te kwala aka ame fe ngala o Ibaro agli jigina. Che ibaro yuguro bini ngana teme antika amma yuguro kere. Yuguro wakati sira. Abini ngana temere. Chigoro andu mi sega warni fendo so. Mi sega war sura là parce que moi je pense que war be fait là il faut nga dou là. Non, c'est vrai. Il faut profiter des moments. C'est ça hein? Est-ce qu'on t'a fait chemo ya kuma le kankada am se musique là. Am se ouais parce qu'il faut nga créer quoi. Ame création doni do ala. Faut pas gagner mokoto ta ga créer. Ante chemo ga push. Ouais, on commence dès ce soir. Dès ce soir là tu es plan de non. Il y a pas de temps à perdre, je te dis. On va se voir la main kadoué. Laisse mon ami voilà. C'est chemo. Ay na. Entregue. Mira son pacho histoire là. Parce qu'il va me bolum ga. Ouais. Nous ya talele. Viu. Pachoko. Akadi won. Akadi. Ni dro. C'est la bonne nouvelle. Ni a dro yi heredi. C'est la bonne nouvelle, c'est la joie. Et c'est le bonheur en devenir. Ouais. Le bonheur en devenir. Ça du koduman na to la. Koduman na to. Koduman to ko. Amna koduman. Koduman to ko. Amna ambi ni na mi soro dalo. Depuis la ambi ni. Ne ba la warte ka soro maro la ne bna kana lafiya ni sumana fiye sumana be to ka ciya o be ga jago mina ame mina me ma boni mina bi ko ngo mina lafiya bi fiye nga e be ko la ai nya fam ya donc ibe suna wallahi avec sumalo ya amalo sumalo ko re sumalo ayare o sumalo ko ina re amo jate do re la ta to vale ta kuntiga ne da kuntiga ibaro sungalo don ni sungalo sera chamache ni le hake do la le tante ouais le temps ani doni quelque chose comme ça donc mogo be jega kodo ke no yogoro kata mogo fe yogoro donc ibaro war soro système do war soro sira do fait soro sira do parce que dem sonu be doni fait soro mais on be se ka waru so il va faire donc on me fait un fara jongo en an il va franca an ta yoro ke du kono donc RSC munyi il kanfili la bi kanfi il sait munyi bo ke yoro en konna na ame fait soro parce que du ko jalendo ya wata soro il va comment est-ce qu'on appelle courantiga mo ko nga projet fitinu bebe ga fengen donc c'est l'opportunité
qu'il faut voir quoi. Qu'il faut saisir. Voilà, qu'il faut saisir. C'est l'opportunité qu'il faut saisir. Aka problème moro mi ma de manga dawla war kula warbe ko kula ni dala awla droit aba che moi j'aime ça c'est l'homme mais quand les tchela ko djou parce que ça c'est le quoi, c'est le doute non, c'est le doute, les douter tu as te douter droit à te réfléchir quoi, ou te réfléchir tu vois le fait qu'il y ait douter on a au croit il veut douter kasika ana quoi parce que moi me te sika chito là quoi, chito là ni moi me te sika dans la chita là parce que à te sauver faire là quoi. Si on fait on met toi quand on se faire détourner facilement. Donc en nous na groupe de ni groupe mo do kera ka te sika na ni varante ndoro ni ms ndega kan ndoro donc am se ka to jila il ni douti mo fore iko ki te ka dana war ko la ya mu que c'est très bien, c'est bien ça ni ko duma damne ni kai parce que il faut nga jiri la ki bi se ka dana voilà le fait que est talentana mais en fait de venir yire la ikadana yeah en fait be ko de ikadana kabi kele anga be fo ane kabi kele nan tara ni war sur la